leja be wakati tamodobo route RN16 a yoro do tigalendo to a partir de domaza kata boni fo kata se omori o tigalendo dongo be wakati tamodobo o tigalen kana bi asire pratiquement civil konna mena semente mene convoi do kon wulla ka asira mena camion damado minu silembe sora suyo o ta cortège la kata nuye o kelen ko fe jadi su fone vocal do bo immédiatement ka ira ka fo ubora convoi kalaman donc be mun ñini population fe o kana son ka boni cortège yi uli stratégie donc o ga kono ni wakati min ni sira lablala o ka soro ko mina note ni o tura convoi min ko ni en cas convoi atakira famu mana civil soro o kana foko olu de civil fakaw ye ko se civil ma ka soro atigi yɛrɛ de y'a lase a yɛrɛ ma parce que olu kɔni ko a sera kana minɛ donc o fana ye o kankarima da kɛ ka vocal bila ka gɛnzɛ donc o kɔni kɛra. Ayiwa a bɛ kalo dama bɔ sisan ni maa jugu ninnu kelen bɛ ka daga sigi bɔ ni fanfɛla nin na ka ɲɛsi maa minnu b'o siraba kan n'o ye route nationale 16 ye nka mun de kɛra jaabila maa jugu ninnu ma ka bɔ famaw yɛrɛ fɛ n'o ye Mopti mara ye ani Mali jamana furancɛ fanga yɛrɛ fɛ bari a degun o bɛ ka bonya ka taa fɛ e ko di o la. Pour le moment jusqu'à preuve du contraire a sira kɔni an bɛ se k'a fɔ a ma dayɛlɛ hali sisan ala ka jamana basigi ala ka bɛn nati jamana denw ni ɲɔgɔn cɛ n b'o fɔ aw ka waleɲuman dɔn merci beaucoup.